سورة القمر نيكالو كوفولي سورانيا كالو تشيلي بفوني سورينا مكية مكان سورادو وآياتها آية وجته 55 آية آية بدورو أني دورو يا دكوني وجته نزلت أجينا بعد سورة الطارق طارق سورة كوفي وبنيا في فلو بسم الله سورة عندما نني على تغير الرحمن عالم هنا لبولين تجيه الرحيم عالم هنا كركلين تجيه اقتربت الساعة alako alqiyama surunyana kabande وانشق القمر tabu kalo cira kalo sutar nanisu a cira ka kecce fere fly magambe yaye wajnya be yaye de maga yere fo jabal qubaysi kulu jaman jambambe maga fo o nondona kalo non flani nyonja kalo cefre fangale tara fangale fe be yaye nin kira kaba ko bayiñe kono de kalo yere ka ciflaye wala ko ala kama wuli tamansendo wa kera de وإن يروا آية ngani mo ko ne kaba ko يعرضوا be kanga kaba ma ويقولوا bafo سحر مستمر on ni dabali min tu minendo sabu cire ko maganga ma ka ko kaba ko wa ya la jere kaba ko flele kalo fle ka ci de ko ka kalo ci ajanta rawa ayo kalo ci lena foka jiki kulube uni yoje kalo kasari kata noro yogona ko kalo te ci de ko ya nya dabal de aya nya de korote ka kalo ke fly anya koro do de kalo te ci de uya de man ko nyogoma ko na so ne aya aw nya ko rin korote atsira nya be ko nya korote o kama magaye awan mo ka Carrefour do mo bina nyon ko be yanno jawna be mo bina ora anna to ka nyina lekesa ni man bora yoro nambi nyiniga yala kala be kalo cira o dongo so aw yayewa anu ku yaya na do ko kalo cira de nga ni ma shi ma yefo makan ka udama ana do ka fudda wali dora ay makan ka udde dabal o toral de sa no ko mana ka bo jumana na ba nyiniga odo ko kalo cinya o yayo ba fa kera de kalo cira yere kera flade awalla ko sihru mustabir ko ne da bali dumine de ne ko tumi ni fanga bo yere de ni dumine ka jiye be labo وكذبوا yana kaleke واتبعوا أهواءهم odura ne de ngore ko وكل أمر مستقر wa konye beno sabatiro ba ala de ko be laban kuma ba ala de na foriye ni mame way bina labanye ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر nyere la kibara nanuma awa kibara mi ni kungo sikamba ala de qur'ana mi da de fenna de aya be de fo wa kibara nanuma kibara mi ni kungo sikamba kono de حكمة بالغة ko don kuma munu nu dana seleno de وما تغني النذر ka kungo simo makonye ama fo sikari de kangari dan kunye de akanafa ngani yele man tege wa kangari de ma fenna fa de وتولى عنهم eki ko di kabu ma ci de يوم يدعو الداعي domina ni wala libabe wala like لا شيء ko ta femi kon kon nya dara do ni buru fierata ko wala kata la ra kenena o do no ba famiya وشعان أبصارهم o kanya na flelu ma jiglen do na يخرجون من الأجداث bebo kaburu kono كأنهم ina folu جراد tondo منتشر no jesala de tontle nton kuma na wati na mamnu nyaaye o ba don de wa mo ko be wala ra dona ka kaburu kono komi ton choko nton tlela ala kan kisama nton tle ni ton ko mbora ni o be nyesine do bafe o bebe tanye bafe ita e do be kata bafe do be kata kenye kafe de ay a bebe ta fangele fe hali u dew nu dara yoro mun ko faun dayene ka boke yenno ni faun cira faun ni bawta la fami fede o bebe tayen fe bebe to ko fakali tuba nu wulila hal ka bakoloti yewulo fi fambe defa
n'u jigina jugu yɔrɔ mana bɛn a ka dugu ma u b'a ka fɛn bɛɛ don ɲɔ bɛɛ furabulu bɛɛ hali jiri furaw bɛɛ jiri n'u jigira jiri kan wa u tɛ wuli ka fura den kelen to a la u b'a bɛɛ don kama n'u sira aw fɛ n'u wulila u mana wuli o la u bɛ tɛmɛ aw kɛrɛfɛlaw kan o y'a kunna jalen ye n'o tɛ n'u jigiyɔrɔ bɛnna ma a banna dɛ u b'a ka fɛn bɛɛ dun ka ban wa o tɔ ninnu mana wuli u bɛɛ ɲɛsinnen don fan kelen fɛ u bɛɛ taa fan kelen lahara dɔn ni buru fiyɛra hadamadenw bɛ bɔ u ka kaburu kɔnɔ tɛ nɔ dɛ bɛɛ taa fan kelen jɔ bɛ kɛ yɔrɔ min na maa t'a yɔrɔ jira maa na dɛ tasuma de bɛ wuli mɔgɔ nɔfɛ mɔgɔ si t'a fɛ tasuma ka ko i la i b'a dɔn tasuma bɛ fan min fɛ kɔni yen tɛ o bɛɛ bɛ ɲɛsin fan kelen de la bɛɛ bɛ taa i n'a fɔ ntɔnkulu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ cogo min na o teliyabaatɔ ka taa wele kan ma bɛɛ teliya ka taa weleli b'a ma a dɔw na kafiriw b'a fɔ هذا يوم عسير هذا يوم عسر nin ye don ye don gɛlɛn bi ta in ka gɛlɛn dɛ e ma ɲɛ sigi o n'i ye kun y'a ɲɛ sigi a bɛ nɔgɔya e ma nka e ma ɲɛ sigi a bɛ gɛlɛya dɛ كذبت قبلهم قوم نوح n'o ka mɔgɔ ye nakali kɛ ka kɔn makan ka ninnu ɲɛnɛ فكذبوا عبدنا u ye n ka jɔn kɛ nakari وقالوا o ko مجنون ko fatɔ dɔ وازدجر u y'a kungo sire u y'a lasira nuhu n'i ma dabila an b'i fa an b'i bɔn kaba la k'i fa o y'a bagabaga dɛ فدعا ربه wa nuhu y'a mari wele أني مغلوب فانتصر ko ala ma ko se kɛra ne na dɛ i ka n dɛmɛ dɛsɛra an ka mɔgɔw la dɛ ففتحنا أبواب السماء kɛlɛ min kɛ an ye kabakolo dayɛlɛ بماء منهمر ni ji ye min ye bɔnba ye dɛ ka kabakolo dayɛlɛ ni ji ye ji bɛ suuru ka bɔ sanfɛ وفجرنا الأرض عيونا an ye dugukolo fara ji ɲɛw na dɛ ka dugukolo ci ji ka poyi ka bɔ dugukolo jukɔrɔ dugukolo b'a la ka ji fɔnɔ kabakolo bɛ ka ji bɔn ka jigin فالتقى الماء على أمر قد قدر ji ye ɲɔgɔn kunbɛn hakɛ kan min latigɛra dɛ ji hɔtɛri yɛlɛla kulu dugukolo sanfɛ ka taa se hakɛ ma ala ye min latigɛ dɛ dugukolo bɛɛ tununa ji jukɔrɔ kalo 6 ji bɛ suuru ka bɔ sanfɛ a bɛ fɔnɔ ka bɔ dugukolo jukɔrɔ وحملناه على ذات ألواح an ye nuhu yɛrɛ ta walan donkew kan ani pɔnti jiri jɛngɛnɛ pɔnti la k'o dilan ka kɛ kurun ye wa an y'a ta o de kan dɛ تجري بأعيننا o kurun bɛ boli n'anw yɛrɛ ka ɲɛna kɔlɔsi ye o kɛra sara ye ما كان كفر maa ye maa min fisiringalen dɛ nin ji nana ka diɲɛ bɛɛ to mun kosɔn maa minnu kafiriyara u ka kafiriya kama o kafiri kɛlɛw de bɛ dugukolo kan hali bi dɛ ولقد تركناها آية ɲɛna an y'o to kabako ye dɛ فهل من مدكر yala taasiba bɛ yen wa min bɛ taasi an k'an ka taasi dɛ فكيف كان عذابي ونذر nka jangata kɛra cogo di ni kafiriw ye nka kungosikan kɛra cogo di n'u ye a ma bɛn dɛ n'a fɔra ye n'i ma mɛn i b'a ye dɛ ولقد يسرنا القرآن للذكر ɲɛna an ye kuranna in nɔgɔya kofɔli ye فهل من مدكر yala taasiba bɛ yen wa kuranna a kalan ka nɔgɔ a tangani ka nɔgɔ ala yɛrɛ ka kumakan n'ala m'a nɔgɔya maa tɛ se ka segin ala ka kumakan kan dɛ nka nin y'a ye denmisɛn fitininw u b'a durusi san 10 kuranna b'a kunkolo la san 15 kuranna b'a kunkolo la ala dun ka kumakan don ala yɛrɛ mankutu don danfɛn tɛ koyi ni nɔgɔya tɛ a tɛ se ka don dɛ ala k'a nɔgɔya n ye كذبت عاد adakaw ye nakalli kɛ فكيف كان عذابي ne ka jangata kɛra cogo di n'u ye n ka kungosikan kɛra cogo di n'u ye a ma bɛn dɛ إنا أرسلنا عليهم anw ye cili kɛ olu ma fiɲɛ de la صرصرا fiɲɛ sumalen في يوم نحس مستمر a kɛra dɔn na dɔ min ye dɔn kɔnɔ dɔn tɛrɛ jugu ye ni jangata duminen do fana n'u ye تنزع الناس o fiɲɛ tun bɛ mɔgɔ tufan كأنهم i n'a fɔ olu أعجاز نخل b'a fɔ tamaro jukuru do وقعر n'a bɔnnen do dɛ ni tamaro jukuru ta k'a tufan k'a n'a lili bɛɛ bɔ k'a da i tun bɛ a da ka cɛ kelen dalen sɔrɔ kɔtɛ na i b'a sɔrɔ fiɲɛ y'a ta
kayele na fo sanye lege la ka fori ka bakro kana dasya kungolo ka kungolo kare ka wala kungolo be fankele ale be fankele adale ba fo tamaro ju ni mami tamaro juta ka bon ka bodu kolola bodu kun ka bokaja oto kanye kodo fakaifa kana adabi wa nuzur ne ka jangata kera chokori nuye ga kungo sikan kera chokori nuye ama bene walaqad yassarna alqur'ana lidhikr ne la nya qur'ana no ya ko foliye fa hal min mudakkir ne la tasiba be wa imbe tasiala ala kan farata siba ka كذبت ثمود بالنذر ثمود قبل فنا نكالك ني كونغو سكانيه وما سند وقالوا وكو أبشرا منا يرى فالكولو تريكله واحدا ما كلمبه اونا اون بك توكو كان فاسراوبلا إن إذا لفي ضلال نانيوكي ونامبه فليلا اني فاتو يده ورا فاري باون نانترا كان فاسراوبلا كان كرمو فاسراوبلا كاتو عليك كلنوفه ورا امبه فاتو يده لا ألقي الذكر عليه يلا كوفولي كرنا عليك كلن كوا من بيننا أو نيجي كونشان شيء ما بوا كلامه بل هو كذاب وبلادي قالوا تكلا دو ما جوجو ده ما جوجو دو بافا كسر كروبلا أمبي كاتواليكو كم ما جوجو ده نه سيعلمون غدا من لا كوسوني سوبنا دون سيني نمامي قالوا تكلا يه نمامي ما جوجو يه وبنا دون إنا مرسل الناقة أني نعم مسوا تبايه فتنة لهم jarabilaye o yede to lu yede ko fara do be ko dugu do lala kono farasa ka nyame wolo ko be islamia ko be tubi o salu ko jirawla o salu yala deli o fara nye nyame wolo de nyame fara nye adama de wolo ngo bela umma sonne فارتقبهم e ko makono واصطبر e ka sabale ونبئهم iko kibaria ko jikoni lamfendo oni nyonche ako nyame ka bo nyame bora na ko atara wa nyame kuna ya toy wa kolomba jibetla nyame na uchede nyame ka mindo aje to nyame bulo o ayere ka mindo kolomba ma wulo كل شرب mindo fe bala محتضر o na fenye nyame na ka mindo nyame binona atna ka dona afana ka jita dona afana bina nyame tina dona فنادوا صاحبهم uyu to nyogo wole فتعاطى aye muruta فعقر aya fasati gede no qudar bur salifa ye nyogo nyeke ko nyame ken ko ratoro ko angala janga fere tigala ka tori nyame mina domina olu te kolonji tro dona nga nyame mana mi ka fa nyame do dugo gono de abita jo danida na jora aba biri mina fefe babulo ka fa abeteme abita jo dore dala anono tiba dugo be abay yela dugo kono moko ba biri doro nga bela kuta toy ko sabu salu ko ni nyame nu yo fa dongo do ko be halaka raw yulu dugo ye nyogo nyake dugo nalo baba udar bur salifa alay nyoko ma nalo nante dugo kono o do de yo negeza dem soñ mambo bulo ko na re sara ka fa ka ba dem so dama ko tale bulo so barala ko sisa fona ma be awira ma ko abena ma de abena be ma ana kan nalo ma ya de aye dugo be jini gar ako abena be ma ko abena be ma aw ka ba tora ka muruta atara fasati gede فكيف كان عذابي ونذر ala ko ne ka jangata kera chogodi nka kungo sikan kera chogodi nuye ama bende إنا أرسلنا عليهم صيحة ala ko واحدة anye songo kan kele ne chuma فكانوا ube kera كهشيم المحتضر ina fo sinsan bi koro ولقد sinsan bi munu be fale sinsan kerefe nu korla ka koro itu dala dala be mugu wa malika jibril nana jo uka dugu dala kulu kan kele matu mogola de kandama kanya kele dugu ma be kera ko mi sinsan bi koro abe mugura ka sadamate de ka jadamate de ka tla ka mugu o yala ka dan fen kande kandama amatu mogola o yala ka dan fen de ala isram fen de ولقد يسرنا القرآن للذكر nyerela anya qur'ana innoya ko foli yede فهل من مدكر yala tashibabe wa min be tashi qur'ana in korola min be tashi qur'ana in kuma kauna ala kan fara tasibau kan كذبت قوم لوط بالنذر lutu yela ka mago o fana in nakarlike ni kungo sikanya de
إنا أرسلنا عليهم حاصبا وين كارلك نكون وسكوني أو فنا يشيلي كيوما بلكربا لله إلا آل لوط فمن كلوت يلك سمغوي نجيناهم أن يقولوا كسي بسحر دوت لام فدا سوري دواتي أن يقولوا كسي ولو يجمع نبلا نعمة من عندنا وإن ما دي كبو أو على يرو كذلك نجزي من شكر وشكر الله أمي مغبسا مو يا لا ولا يمنا أو بركة كالله أمي كسي وشكر الله نيكو جونا أمي تكابو تمانه ولقد أنذرهم نيرلا لوتو كنيا كمغو كونغوسي أو على كميننا ده فتماروا بوسيغرا نيكونغوسي كونيه وما سونه ولقد راودوه نيرلا ويلوتو نيني عن ضيفه akadno made kakadno nyinafe kakadno to wolo ku ka wala ce jugo inke olula فطمسنا أعينهم alako anyo nyada utuse o nyada burunko ko nyamine ona sabu kamne ya me dolo kamne tilefe ko namba ujigina awa lotu kaso awa olu nyana ko adama de wono lotu kaso kara defleke yoro koy dugube be munun salula dolo nunu nyogo amade ka nunu nyogo nye uche kanyi ujeleno dugu fara u balola ulaba u korotala su ko le korokoy hukuma fe ko kabara ndamene kabe tilefe u korotala su ko le koro jamal kawdo u kube suru jamal kanu no la menke malika kele naga kama fe ku late o groupe be fiena so taga maso to yoro wore taga maso kasiga kama fe ku late o ubenya fiena ba nyanorola wa ala ko anyu nyada nyaw tuse فذوقوا عذابي ayen ka jangata nene ونذر anika kungo sika ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر jangata dumine de dugu sejera ula soma jona fede soma jona lesu me bo watimina malika jibrila ayu chomi aya kama shori ko adu ko jukoro kawulina atara kata fo kabakolo lege la asunya ne kabakolo folola o dafe on lobe o kaddu mo kulukana bagan kasika hadama den kuluka jibla ayito yenno lege na ayati ta wodi gamina ayito lege na ta barika jige anya jugo ko dugu mana kira san falai o de bata de katlaka tasma belelama tasma bogo ka tobi ka jaka ke farai o tasma lama ko o yari o ka dugu ko o be dugu so kati jeni akoro ki jeni akoro ya bane yawa ay ko jangata dumine ino tasma be nyona de fo lahrado fo buru kata fi isa le don kay be tasma de la de la cire sa ya fo ko kabru ko na fen flado imma ka kabru ka ke arjana na go foroye wala ka ke dinga kam ne tasma digena ala kan kisam wonun tayin kira jangata minna du minen do de فذوقوا عذابي anko ayen ka jangata nene ونذر anin ka kungo sikan ولقد يسرنا القرآن nyere la anye qur'ana indoya ko foli yede فهل من مدكر yala tasibabe wa bimbi tasi qur'ana na ajele no de ma jele no ma faram fasale no de ولقد جاء آل فرعون النذر nyere la kungo sikan nana firana yere ka somo ko ma fana firana yere bala كذبوا بآياتنا كلها yena kalike nanka kabakoye abela jelene kabako kononton wadena na Musa ni Haruna bulo kana jira Firauna na ana kamako nguya be galontigia ubana bela فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر wala ko nyumina se masaka mine chola miye la tege masayde inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadahu lam yuflituhu ciden ko te sallallahu alaihi wasallam ko ala be ma ko ni ke tunyo ni kelay ngana ya mine domina ati poro ko to de Firauna sanke menani be marakuna be fangana foi ka fangana na se degre bay ko yere de alay ko dam be sambe ko de way ka mo ko dara la koy misra ka be ko ma ko Firauna ko ma be wole de ko ma so ma da kele ala yo de bo ka palen kono ana ka fanga mo be
katu ile mabadinga kono soma jona ko anyu mine semma saka mine chogola mi la tige tige wo mine na koy ba katu ile mabadinga kono soma jona kere ma progoto ministry be armée be joro batiki be ka bebo dongele katu ile mabadinga kono ni masay mbesede akufarukum ala ko maka kawma khairum ora aw ka kafiru de kafsa o kafiru munun fora ko lu halakla ni yo aw maka kafiru de kafsa olu yewa min ulaikum katima olu kawa ni alate fenke awla ala yinu halake ora aw ka aw ya kafiru olu ya kafiru ora aw kafiru kafsa olu yewa wala ka kuma nyese sisan kafiru ma sisan kafiru be ka dan teme minke yere bonya minke to nyani minke olu nyano kolu kafsa gale kafiru yedewa nale gale taw halaki kolu toy alaba to la de hukumata am lakum baratun fi zubur tari barikan de bawiye gafe kono yala kitabu de babolo ko fenti ka ulawa ko ye maka kawye ko fenti ka ulawa am yaquluna nahnu jami'un muntasir taruba fode kanye jamanye ambe nyogon deme kanye jamaya ambe nyogon deme ninde bu ko rowa sayuhzamul jam'u ko blade sonisa juma bina kare wa yawalluna ad-dubura bu kodi cire sallallahu alaihi wasallam badri ubole katu yere de badri ajara abu jal naga kele de ujo lembe ni jama bora maka ma ba kele doni kaje cire na kaje ma bora madina ma kemes wani doni cire jora tantan kono ayala deli kala deli kala deli kala deli kajira la ni jamai ni ni halaki ya no na jare te batu dogolo ko to lame be def leni o yola ala ci kan de cire man sallallahu alaihi wasallam malika ba kelen bi na sitan kana o deme malika ba fla be na o ko fe kana o deme kasinka fofo ka to yogona malika ba duru nyo labla aw boloka o lu be na o deme bara bano ciden sewara ciden nyagalle mba bora tantan koro abika ni aya inkala sayuzamul jamu wa yawluna dubura sayuzamul jamu wa yawluna dubura jamu be karisita wu kodi ha ciden na dro abirla ki tege fa chancana ako shatul wujuh ko ku nyaw fa noye ayo tege fa kale jari nyari o do na kafiru be nyana ma ba kale akana be nyana ko abona de kale jari tege fa kale adona be nyana utoro nyatre ke tere de ha uni klamo do na nyona mabel nyemo ma bi woromla olu be kala shuile bi woromla olu minana ko lu sire ato yi ko ke boy ulu tara soko ulu yi yere jini akara kam ko bay nyi kono ma kemes wa kele minan taw bulu ma bakle armene ka kelemina on dafale wa kerade wa ala ko to koy do de kafire ni ko da islamiyya ne kane ha kite ya islamiyya karli ko ala bi kare de ha ato ni mato nato ni ko domina ikle ne bache moti de benande ha o ya ala kala dai kam ni gale o te chagada ha dira ko ne tema kare fetro neta ke ato ake ba ukake ngeta ke mata ke ala te o toila be ni ma dabla dara ala bi kare kaboy ala yo defo ako kafri jama ubina kari obu ko di fanane bal sa'atu maw'idum bila ko kawla yidu ye al qiyamah don de ubina to ye yenno don de be jira la yanno ubita to ba soro nyere wasa'atu wal qiyamah wati o de kuna sirlendo o de ka kuna de lahara ka kuna de nara don kakuna de innal mujrimin ala kan no yanye wala jugo kelaw fi dalalin o be filila ani tasma mene nara dona be mene ni de la de yawma yashabuna fi an-nar domina no be fofo o nyadaw kan tasmana zuqu abe fu ya ayni nene saqara tasma aya nene de inna kulla shay'in khalaqnahu aw ala yafem bela jilenda lilla tege de ni furawe jena ako tinya tara da tege ko te tinya wa ala ba fo
aba tagut lola de aka do anye fe bela jelenda ni la tege de وما أمرنا aw ala ka kote do re إلا واحدة ko kele كلام بالبصر ina fo kebe kebeli ni nyana fleli de ki nyatu ko kayele ala ka ko bete nala ko jinya ka wuli nyakko mi konona nyatu ko na yele kono nyabe wuli ala ka bare na ko min ka kedro bi kede wa be ko mi kebe kebeli ni nyana fleli de ولقد أهلكنا أشياعكم nyere la aw nya aw nyoko na halakide aw makangaw anya nyoko kafiru halakide aw sisan kafiru anya nyoko na halakide فهل من مدكر yala tasibabe wa mimbe tashika miro la de ko mana ke ni nyoko kera nyoko ngore kera ni miri lawla ibita ke jogodo ngani te miri ibaye de وكل شيء fengo fe فعلوه في nu الزبر yake abibe gafe kono de juguman kala ika juguman kelente tunu uye fen fe ke abe sebenen be gafe o kono وكل صغير وكبير fen fitinin be fen babe مستطر abe sebenen de ye film kem fitinin fara kuma baka wa abe sebenen de إن المتقين ikado ala yasra mo ubena frola ani ko nyana في مقعد صدق ube nye sigirola عند مليك masayro مقتدر minye latike masayde minye seba tigire de bode yorola yan ala kan farolu kan